Ambalmao, anga bi donkibaru mi nabena lasauma bi alamsa donya janvier kalo kile woro samba flani samugani fla abena lase aw balmake Gawsu Jalo Rasjal ani an karamɔgɔ Elaji Jose Traoré fɛ bi baara o ye jamajɛ baara de minnu bɛ an dɛmɛ baara in kɔnɔ o ye nɛgɛ karafe tigilamaw ye Dramane Danbele Mohamed Jose Traoré Daba Bala Keita Magan Diko kabini Faransi jamana kan fo ka se Benkouma yɛrɛ a kuma bon o ɲɛmɔgɔba Modibo Jalo ninnu bɛɛ lajɛlen sen bɛna don bi baara in na an bɛ kibaruya min lasaw ma anw bɛ don kibaru min lase tɛnɛ ka se juma ma baara in fo maaw k'a dɔn k'a fɔ baara in kɛkun fɔlɔ min b'a la o y'aw jamanadenw aw ka se ka nimisi wasa sɔrɔ kunnafoniw na walasa aw kunnasirilen ka se ka bɔ o de y'a to bi don kibaru a bɛna daminɛ ni kunnafoni fɔlɔ min ye kunungo janvier kalo tile 5 san 2022 farafinna yɛrɛ a tile biyanfɛ jamanaw olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu min kɔnɔ n'an ko a ma ko communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest o kulu in n'an ko a ma ko CEDEAO olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen o tun nana Mali kɔnɔ kunungo wa taama in na a kelen tun tɛ ani a baara ɲɔgɔn dɔw ye nin taama in kɛ ɲɔgɔn fɛ Nigeria yɛrɛ jamanakuntigi kɔrɔ ni aw b'a dɔn ka d'a kan nin tɛ dunan ye Mali kɔnɔ kabini Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga man paron fo ka na fanga in paron fo ka fangalatɛmɛ fanga baaraw daminɛ ni maa kelen ni taamaw bɛ boloda Mali kunkanko kibaruyaw la ka ca Ala fɛ ale de bɛ bila jamakulu ɲɛma an k'o de ma ko Goodluck Jonathan o Goodluck Jonathan n'ale sugantira CEDEAO ma ɲɛmaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka jamana bɛ gɛrɛntɛ min kɔnɔ ninnu jɔda ye min a la o ɲɛmɔgɔya talen bɛ ka di o Goodluck Jonathan de ma Goodluck Jonathan bisimilara kunungo araba Mali yɛrɛ fangalatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔba fɛ n'o ye colonel Assimi Goïta jamana ɲɛmɔgɔ don ko ninnu sigira kunungo ka hakili falen-falenw kɛ o hakili falen-falen minnu kɛra yala mun de bɔra la ko kumana jamanadenw yɛrɛw ye sigiba min boloda Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko assise nationale de la refondation bɛnkanw kɛra min ye hali n'a y'a sɔrɔ kuma dɔ la Mali tɔgɔla minisiri min ɲɛsilen don Mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma ministre Abdoulaye Diop ale tun ye taama kɛ ka taa bɛnkan ninnu ɲɛfɔ o ma bali daka don bɛnkan jaabiw la Goodluck Jonathan ɲininkali a ko ale mana Mali kɔnɔ ci wɛrɛ la wa ale nakun tɛ ko wɛrɛ ye ko min y'ale ka nin taama in sabu ye ko kun tɛ dɔwɛrɛ ye sigiba dɔ bɛna boloda olu yɛrɛw fɛ jamana minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kuluba in kɔnɔ aw b'a dɔn k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ min ye Mali jamana ye ale kɔni ɲangilen bɛ ka bɔ CEDEAO ka barosigiw la o kɛra kabini waati min na cɛmancɛ fanga marabaw olu tun y'a laɲini Mali ka mara i n'a fɔ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw y'a ɲini cogo min na o ma kɛ fangalatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ dɔw fɛla ye fɔɲɔgɔnkɔw kɛra o fɔɲɔgɔnkɔ ninnu de kɔnɔ CEDEAO ɲɛmɔgɔw y'a jira u ka barosigiba dɔ senfɛ ko le Mali est suspendu de toutes les instances de la CEDEAO a ko de bɛɛ kɔfɛ u bɛna barosigiba kɛ kari nata n'o bɛ bɛn janvier kalo tile 9 ma an ko barosigi min ma ko sommet extraordinaire nin bɛna kɛ sigi balilenba de ye wa sigi bɛna kɛ sigiba de ye ko a ko laɲini wɛrɛ tɛna kɛ sigi na ka se ka kuma Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ kuma dɔ la dɔw ko kangaridakan don wa min ye hali sigi min kɛra malidenw fɛ n'an ko a ma ko assise nationale jaabi minnu bɔr'o la olu CEDEAO jamanakuntigiw bɛna lajɛ yala u yɛrɛw fɛla ye mun de ye ninnu bɛna sɔn a ma wa walima ninnu bɛna assise nationale de la refondation jaabi ninnu fili ko da donna nin na kunungo kuluba wa min ye assise nationale de la refondation min n'a kɛra Mali kɔnɔ a ko a ni Assimi Goïta ye baro min kɛ kunungo ko a bɔra fɛnw kalama fɛn minnu bɛ yen n'a bɛna to da CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw tulo kan wa ko nin sigi min kɛra Goodluck Jonathan ani colonel Assimi Goïta cɛ ko a ma kɛ ninnu fila dɔrɔn ye ko min ye Mali yɛrɛ ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli o minisiri k'o tun bɛ kɛnɛ kan min ye hali minisiri min ka baara yɛrɛ ɲɛsilen bɛ jamana sinsinli kura a dili doni wa kuma dɔ la a gengeni n'an ko a ma ko ministre de la refondation de l'État k'o tun bɛ kɛnɛ kan ale min ni ale chargelen don jamana baarakɛyɔrɔbaw olu fɛɲɔgɔnya baara ɲɛnabɔliw ma wa ko maa fana tun bɛ kɛnɛ kan a bɛ fɔ min ma ko président du panel des hautes personnalités
et celui de la commission d'organisation des assises nationales de la refondation. Ko hali barosigi min kɛra anw fɛ Mali kɔnɔ, a barosigi mata minnu ka wuli ka jɔ kɔ, a labɛnw ani a fɛɛrɛw tigɛli, baaraw kɛra cogo min na, maa minnu ye o baara kɛlen ninnu kuncɛ, ko ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ CEDEAO ka ciden in bisimilali la kunu. Wa ko baara ninnu bannen waati min na, CEDEAO ka laɲini tun ye de don ka fɔ waati ka fɔ, waati jɔnjɔn min ni kala bɛna ta ani jamana bɛna mara cogo min na don nataw la, o min tun dɔnnen tɛ, n'an ko a ma ko chronogramme. O chronogramme o min bɛ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw nin kan bi, ko da donna nin kibaruya la k'a lase, wa ko u bɛnna min kan, ko cidenw taara ka t'o jira CEDEAO a ɲɛmɔgɔba la. Barosigi in kɔfɛ, nin kɛra kunungo kuluba ka bɛn janvier kalo tile 5 ma. Baro in bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔya tun bɛ colonel Assimi Goïta ale bolo. Togoya min na aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ, Goodluck Jonathan ye nali min kɛ Mali kɔnɔ kunu, an karamɔgɔ Elaji Jose Traoré ale b'an fɛ yan, a bɛna ɲɛfɔ yala a ye mun de fɔ fo ka se Mali yɛrɛ a furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kuma ninnu gonina, ale bɛna ɲɛfɔ an ye yala nin ko in a kɛra cogo di, mun de fɔra. An balimaw, kɛrɛnkɛrɛn ni ɲana an ka cɛkɔrɔba ani an ka musokɔrɔbaw, u k'a ma ko communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest, farafina tilebiyanfan jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba min sigilen do sɔrɔ ani nafoloko k'a sɔn nɔgɔya o jamana kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. O jamakulu tun bɛ anw fɛ yan kunungo, na a jamakulu ɲɛmɔgɔya tun bɛ Nigeria jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ bolo n'o ye Goodluck Jonathan ye, ko ale sugandira farafina tilebiyanfan jamanaw fɛ ale ka kɛ cɛfɔ ani kanbɛn ka sɔn nɔgɔya kɛ an faso coron bɛ gɛlɛya minnu na bi. O de kɛra kunungo araba janvier kalo tile 5, Goodluck Jonathan bisimilara anw yɛrɛ ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye colonel Assimi Goïta ye, ni jamana kuntigiya kalifalen do ale la bi. A nakun tun ye fɛn min ye, o de ye jamanadenw u ye forobasigi min kɛ ko ka Mali rɔbɛn, ka Mali labɛn cogo kura la, n'o ko a ma ko assise nationale de la refondation. Goodluck Jonathan ɲiningale a ko a mana ci kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ lakoyi, a ɲiningale ani Asimu n'a jɛɲɔgɔnw tilalen ka ɲɔgɔn ye, a ko a nakun tɛ ci kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛ ye. A ye pereperelatigɛ min di, o ye k'a fɔ olu cira u cili min kɛra ka na Mali la, sabu yanni tile dɔɔnɔma cɛ lajɛ balalen bɛna kɛ, n'o bɛna kɛ tile 4 bi kɔfɛ, u bɛna bɛn kari nata ma janvier kalo tile 9. U nakun tun ye mun ye yanni o lasigi in ka kɛ, u ka na u ni an ka jamana marabaw u ka se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ. Jaabi minnu sɔrɔla malidenw olu ka jɛkasigi in na, o ko n'a tilal'o la a ye lamɛnni minnu kɛ k'ale ye ciden de ye, a bɛ taa ci lase farafina tilebiyanfan jamanakuntigiw ma, i n'a fɔ kibaruya minnu sɔrɔla an fɛ olu y'a jira cogo min. An balimaw, o kunungo kelen na janvier kalo tile 5 ko Bamako yɔrɔ min bɛ yen n'u ko a ma ko bourse du travail, o ye baarakɛlaw olu ka hakɛ ɲini tɔnba o jabala ye. Nin yɔrɔ kofɔlen in bɛ yɔrɔw fɛ, yɔrɔ minnu bɛ jamana in tariku la, waati min na malidenw bɔra k'u bɛ dankari binkɛnɛjɛni fanga la. Sumelu Bube Mayigaw, Amadu Tumani Turew, Umaru Marikow, Amadu Koyitaw, Nun Togow, Mutaga Talu, Jigiba Keita, Cɛbilen Dramɛ, ninnu ye ɲɔgɔn kunbɛn yɔrɔ min na fo ka se binkɛnɛjɛni fanga o binni ma. Ni ɲɔgɔn kunbɛn baaraw fanba a tun bɛ labɛn bourse du travail de la. Ko bourse du travail ye kunu janvier kalo tile 5 ko ɲɔgɔn kunbɛnba dɔ de kɛra, wa min ye malidenw bɔra Bamakɔ kɔnɔ, kunnafoni dila dɔw y'a jira k'a fɔ ninnu kɔni balila de bourse du travail kɔnɔ. U ye jama bɔ ko min y'u ka taamako ye, ko ma sen sɔrɔ, a mana tigɛ da o da la. Ɲɔgɔn kunbɛnba kɔni kɛra kunungo bourse du travail kɔnɔ. O ɲɔgɔn kunbɛn in ko maa minnu bɛ yen n'olu limaniyalen don k'a fɔ fangalatɛmɛ fanga baara a bɛ ka kɛ sira min na, a bɛ ka kɛ taabolo min na, ko y'olu fɛla ye.
wa ni maldenw kan ka ko kɛ bi o ye ka wuli k'u ka jamana fanga marabaw k'olu dɛmɛ baara minnu kalifalen d'u la o baara ninnu ka se ka s'a dan na k'o de kɛra maaw bɔkun ye kunungo ka se ka dɛmɛ ani dɛmɛ k'o don fanga baara kalifalen bɛ maa minnu na bi baara in kana se ka tuɲa hali sigi min kɛra n'an ko ma ko assise nationale pour la refondation o sigi in jaabiw ka se ka lawaleya ko ninnu bɛɛ de tun bɛ taamakɛbaw ko nin bɛɛ de tun ye ɲɔgɔn kunbɛn in kun ye a ko araba kelen janvier kalo tile 5 ko Bamakɔ sigida min bɛ yen n'an ko a ma ko sigida sabanan o ye commune 3 de ye ko parti politique dɔ bɛ yen ale jabala bɛnnen bɛ o ma n'u ko a ma ko parti pour la renaissance nationale dɔw ko a ma ko parena o parena jabala la parti politique dɔw bɛ yen n'an ko ma ko parti des cadres d'échange ko ninnu fana tun ye lajɛ de kɛ lajɛ min ni laɲini wɛrɛ t'u la sigi min kɛra jamana marabaw ka laɲini kɔnɔ ka malidenw labɔ ko jaabi minnu fɔra a la ko jaabi ninnu t'olu fɛla ye o b'a jira k'a fɔ Bamakɔ kɔnɔ kunu fanga baara kalifalen bɛ maa minnu na olu dɛmɛbaw ani minnu ko u tɛna jɛni jamana maracogo ye ninnu bɛɛ ye lajɛ de kɛ kunu ka ko cadre d'échange maaw ka laɲiniw kɔnɔ kuma minnu tun bɛ bɔ u da ko ye non au chronogramme ko waati min fɔra walima kuma dɔ la waati min sugandira waati min sumana n'u yɛrɛw ko jamanadenw de y'a laɲini o laɲini min kɛra n'a taara jira CEDEAO maaw la an balimaw ko ninnu k'u tɛna don da fɛ ɲɔgɔn kunbɛn min kɛra parena jabala la a mana tigɛ da o da la nin bɛɛ ye maliden kelenw de ye hakilinaw fɔlen bɛ ɲɔgɔn kɔ nka min ye farafinna yɛrɛ a jamana minnu bɛ tilebiyanfɛ bolo in fɛ o jamana ninnu olu ka kuluba min bɛ yen n'o ye CEDEAO ye o CEDEAO waati min na a tun ye Mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛw koɲɛ ɲɛnabɔli ma o kibaruya in dalen malidenw tulo kan politikima dɔ bɛ Mali kɔnɔ n'an ko a ma ko Amadu Goyita y'a jira k'a fɔ kuma minnu fɔra ko malidenw y'a fɔ ko kuma ninnu tɛ malidenw fanba ka kuma ye wa min ye ministre des affaires étrangères ko a bɛ dantigɛli min kɛla bi n'u ko assise nationale de y'a fɔ k'o ma kɛ laɲiniw kɔnɔ laɲini minnu n'o ye kunnawolo laɲiniw ye ale ɲiningalen a ye dantigɛli kɛ yala an tɛ Amadu Goyita lamɛn wa yana an kana Bamakɔ kunu min kɛra fanga jukɔrɔma tintinbaw ani politikimaw fɛ Amadu Goyita tun ye a fɔ a tun ye dantigɛli kɛ a y'a mɛn waati min na k'a fɔ nin taama in de kɛra Mali jamana marabaw ka ciden minisiri fɛ a ye dantigɛli min kɛ o dantigɛliw filɛ I y'a fɔ cogo min na an bɛɛ y'a mɛn bɔlɔlɔw kan Mali télé la an ka ministre des affaires étrangères n'o ye Abdoulaye Diop ye interview kɛ k'a fɔ ko gouvernement tɔgɔla u taara chronogramme yira CEDEAO ɲɛmɔgɔ la n'o ye Ghana président ye o chronogramme kɔnɔna ye mun ye ko résolution dɔ kɛra assise nationale dite la refondation ko ka transition ka dɔ fara kan ko san 5 fana ko bɛ daminɛ 1er janvier 2022 anw fɛ nin ye janfa ye anw fɛ nin tɛ hakilina ɲuman ye anw fɛ nin tɛ jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ anw fɛ nin tɛ jamana ɲɛtaa baara ye o de la depuis mois de juillet parti politique caman farala ɲɔgɔn kan a bɛ taa fɔ parti 80 na ani mouvement politique parce que an ye jateminɛ kɛ kojugu ye maa karamɔgɔ ye an sɔmina k'a fɔ baara minnu boloda la depuis rectification nana hakilina minnu bɛ ka ta n'an m'an farati an ye layidu min ta charte la transition kɔnɔna na n'o charte sɔrɔla concertation n'o concertation organisera CNSP yɛrɛ fɛ mois de septembre kɔnɔna na ka février di transition ma ka délai di transition ma ko kalo 18 a ka ca man ca a ka ca maa fɛ maa min faso kanu b'i la a ka ca maa fɛ maa min hami n'a miirina ye ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ a ka ca maa fɛ maa min b'a dɔn k'an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi k'a fɔ ko régime d'exception tɛ se ka jamana si bɔ nɔgɔ la fo pouvoir légitime pouvoir min ni jamanadenw ye danaya d'a kan n'an tor'o baara la n'u nana ko assise anw kan tɛ taa parce que hakilina min assise na dɔrɔn an ye jateminɛ de kɛ k'a fɔ miirina dɔw taara hakilina dɔw taara min ye ka anw bɔ délai kɔnɔna na sinon ni ye charte de transition yɛrɛ ta charte fan si ma kuma assise kan charte ye Mali problème fɔ baara minnu kan ka kɛ kalataw kan ka kɛ cogo min na gouvernement min yɛrɛ bɛ yen nɔ ministre ye calendrier bɔ ko élection bɛ kɛ le 27 février an ye layidu ta jamanadenw ye an ye layidu ta sur communauté internationale ye CEDEAO ani bɛɛ parce que an bɛ diɲɛ de kɔnɔ diɲɛ fana b'an kɔnɔ donc an tɛ se ka jɛn ni prolongation san 5 ye an bɛ jɛmu fanga de kɔnɔ n'o ye démocratie an bɛ république de kɔnɔ an bɛ sariya jamana de kɔnɔ an ka démocratie a sɔrɔla kɛlɛ de fɛ maliyɛnw de wulila ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ ko fanga tɛ se ka kɛ maa kelen ta ye ko fanga tɛ se ka sɔrɔ marifa kan ko fanga ye jamanadenw de ta ye kalata de b'a to an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sugandi bamananw bɛ deli k'a fɔ ko n'i ye san 10 kɛ falikɛ na n'i ma fali kan mɛn i bɛ sira caman dɔn 2012-2013 élection ɲuman organisera
donc an ka bɔ nin bɛɛ kɔnɔ an ka bɔ fanga ko la an ka Mali bila an bɛɛ sanfɛ faso ni an bɛɛ de ta ye an bɛɛ bɛ taa Mali de bɛ to yen n'an bɛnna min kan o de kan ka kɛ sariya de b'a to an bɛ kow to ɲɔgɔn ta la sariya de b'a to an bɛ sigi ɲɔgɔn ka damu na n'an y'o sariya bɔ yen nɔ an bɛna jungle kɔnɔ dɛ ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma an ka bi conférence de presse la an ye nin rejeté an tɛ jɛn n'a ye bi an tɛ jɛn n'a ye sini. An balimaw nin tun ye Amadu Goyita ye ale y'a jira k'a fɔ kuma minnu fɔra assise nationale la n'a taara lakale CEDEAO maaw ye ko kuma ninnu tɛ kuma balolenbaw ye nka kunun ko ɲɔgɔn kunbɛnba min tun bolodara Mali kɔnɔ a fɔlɔ ye min ye o kɛra Parena Jabala la sigida 3nan kɔnɔ maa caman tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ Parena ɲɛmaw cadre d'échange ɲɛmaw hali fɛɛrɛtɔn wɛrɛw bɛ yen n'olu tɛ politikimaw ye ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen i n'a fɔ Mohamed Yusuf Bacili n'u ko a ma ko Rasbash o tun bɛ kɛnɛ kan min ye Umar Mariko fɛlamaw ye olu tun bɛ kɛnɛ kan Isa Kawjim tun bɛ kɛnɛ kan ka fara jamanaden minnu bɛ yen n'olu ma taa f'an ye fanga in na ninnu bɛɛ lajɛlen ye laɲini kɛ ka se kunnafonidilaw ma nka an ye seereya minnu sɔrɔ kɛnɛ in kan walasa u ka se ka faamuyali kɛ mun de y'a to ninnu yɛrɛ bannen bɛ ka don jamana marabaaw ka laɲini min kuncɛra ni barosigiba ye barosigi min n'o kɛra malidenw yɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na aw bɛ se ka faamuyali kɛ Mohamed Yusuf Bacili Rasbash ale ɲininkara kunnafonidilaw fɛ kunungo hali n'a y'a sɔrɔ don kibaru min lasera anw fɛ Benkouma kɔnɔ yan a tun ye ɲɛfɔli kɛ nin kibaruya ninnu na anw ka ciden minnu tun bɛ yen u ye seereya minnu sɔrɔ o seereya ninnu dɔw filɛ. Ko i bɛ ka binna don min na uti kalo tile 18 san 2020 ka se décembre kalo tile 31 san 2021 ma k'o ye fu ye donc ko ka san duuru kura fara o kan donc o kɔrɔ ko ni ala ka wele sera a ma n'o tɛ transition san 6 ani tila o y'a dɔgɔyalen an ye ɲɔgɔn ye an ko a tɛ se ka tɛmɛ hali ni anw ma sɔn ni assise ye hali n'anw tun sigalen don k'a bɛ nin de bu ale bɛ an tun b'a ɲini na ala fɛ faso kanu kama ko ala ka wolo ko la komi hɛrɛ bɛ bɛɛ ala k'an ka siga kɛ kanu mais n ye recherche kɛ k'a lajɛ diɲɛ kɔnɔ depuis les années 60 ka na n ka ɲinini taara bɔ yɔrɔ min kan président kelen min ye san 5 kɛ transition na o ye Musa ye a ye coup d'état kɛ Moribo la 68 constitution kura sɛbɛnna version 14 75 mun bɛ premier ministre la bi o mɔnna Musa sin na o mɔnna Musa ka ji la o mɔnna Musa ka miirina la sigikafɔba min fana kɛra assise o ɲɛmɔgɔ tun bɛ mun bolo o fana tun ye Musa ka mɔgɔw ye hasard don wa en tout cas an kɔni b'o kɔnɔ Musa fana natɔ ko kalo 6 o ye san 20 ninnu fana natɔ k'u kali kalo 18 k'u ka san 6 fara kan ka tila k'a sɛbɛn assise kɔnɔ ko ils exhortent le gouvernement et les autorités à prendre le temps qu'il faut. Nous demandons au gouvernement de prendre le temps qu'il faut pour pacifier le pays avant d'organiser les élections. Ba kala radio la suite. Kamba nyini nyemugo fe wagati min bɛ bɛn u ma u ko wagati ta n'u kɛra kuma min na jamana bɛɛ basigili la u ka sɔrɔ ka kalasigi to kɛ. Ni malidenw ka bɛnkan tɛ yan. Awɔ o ye maliden dɔw ye fo n'o y'a sɔrɔ ye ne bɔ malidenya la hali u yɛrɛ ka kumakan kɔnɔ i bɛ taa tɛrɛmɛ o yɛrɛ da ko ko Mali région 20 na o région 17 ko ka dɔ fara kan. Sur les 20 régions administratives que 13 se sont spontanément prononcées pour la prolongation. O 17 min ko ka dɔ fara kan olu ka faranga hakɛ bɛ taa kalo 6 ka se san 5 la selon les régions. Ko nka en moyenne la moyenne propose 32 mois. Moyenne tubabukan don a kɔrɔ ye di région 17 min ko ka dɔ fara kan olu kilancɛ olu ko k'a kɛ kalo 32 donc o kɔrɔ majorité ma sɔrɔ o kilancɛ min ko kalo 32 a tɔ i b'a sɔrɔ dɔ bɛ kalo 5 et kalo 6 dɔ bɛ san 1 donc mais il y a pas de majorité là-bas mais la moyenne i komi i b'a fɔ cogo ni moyenne calculée mun na moyenne ye hakɛ divisé par 2 o tɛ moyenne ye wa o to ye wa mun b'o duguma o ye minorité moyenne plus 1 o ye majorité tubabukan don u ko la moyenne de 32 mois 32 mois o ye joli ye san 1 kalo 12 san 2 kalo 10 kalo 24 kalo 24 n'i ye kalo 8 fara o kan ni kalo 6 fara o kan o ye kalo 2 san 2 et san 2 ye kalo 24 o ye san 2 ye kalo 24 ye san 2 ye ni kalo 8 fara o kan o ye kalo 32 ye donc ça fait presque 2 ans et demi que la moyenne a proposé. Choguel Dunko sur France 24 en marge du sommet et de l'Assemblée générale des Nations Unies a ko calendrier min bɔra ko ye communauté internationale ka calendrier di ko tɛ Mali ta ye k'olu y'a ɲini ko kun min ye maliyɛnw na bɔ i bɛ ka wulili la ko fɔ maliyɛnw ka sigi k'o kun ɲini k'o dɔn ka fura bɔ o la ka sɔrɔ ka chronogramme bɔ ko il faut donner la parole aux Maliens. N'oublions pas les causes qui ont fait sortir les gens. N'oublions pas les causes du mouvement. Comme on veut que délai min ta kana fatara a schématisé
ko ni bana kelen bɛ mɔgɔ min na bana duuru bɛ mɔgɔ min na n'i ye fura kelen n'u fila ma a bɛ fura kelen bɛ bana kelen tigi furakɛ ka bana duuru tigi tɛ furakɛ donc ko fo ka mɔgɔw lamɛn ko c'est à l'issue des assises ko kalafili bɛ kɛ don min na maliyɛnw bɛ taa ni maliyɛnw bɛnna don min kan k'u bɛ taa n'o don ye olu yɛrɛ ko minnu ye maliyɛn ye e yɛrɛ ko sisan ko maliyɛnw bɛnna kan maliyɛn minnu bɛnna ko kalo 32 soit 2 ans et 8 mois jɔn de ye san 5 don jɔ kunda olu to wule jɔnw ye u yɛrɛ ka document dɛ u yɛrɛ ka document ko maliyɛnw ko 32 mois 32 mois c'est 2 ans et 8 mois Diop a été dire 5 ans à la CEDEAO donc jɔn de y'a fɔ Diop ye k'a ka taa Mali wɔkulɔ wa Mali jinɛw komi maliyɛnw ko kalo 32 jɔn de ye san 5 fɔ mais n'u ko ka assise bonya ko ka jamanadenw de bonya ko CEDEAO a y'an bonya CEDEAO a y'an lamɛn aw kana cungu an kunna a y'an fana lamɛn ten o de ye mɔgɔ caman dimi o de ye mɔgɔ caman fɔ a ba la CEDEAO o de ye to mɔgɔ caman fɔ a ba la France o de y'a to u ka propagation caman fɔ ko CEDEAO de bɛ ka cuncu k'an tɛ k'a lamɛn an kun tɛ ka di an kɔ an ye Modibo si ye Bulokiba bɛ cɛ tan an ye Sunjata si ye an lamɛnna sisan an yɛrɛ wulila ko kalo 32 dɔ taara fɔ ko san 5 jɔn ye san 5 don jɔ kun da donc ça veut dire que qui a insulté même les assises si l'assise a été invoquée au nom du respect de la volonté du peuple malien ni assisi réinvoquera au nom du respect du droit du Malien à s'exprimer. Malien ont exprimé selon eux. Malien expression a été pervertie, a été bafouée, a été falsifiée par qui? Est-ce que vous avez assisi Bonyawa? Eni ne wolo la ko duru e bora kata fo kene makambe na tanga jo endoya. Est-ce qu'il y a Bonyawa? Est-ce qu'il y a fo Bonyawa? Qui a dit à Job 5 ans? Il a rapport betaka John Zeni Moulay Djama John Zeni Moulay de côté 32 mois. La moyenne a décidé ça. Et ce qu'elle dit qu'un assise de moi, qu'on a déjà benamunga. Assise où là où on a déjà beaucoup de bis vanille fla. Oh, John Trafoko Sanduro, j'ai ma borami. Ou assise Karami. Et puis il reste ce soir, il va chaman yiniwa. Ah non, qu'on a assise Sigidoro. Akmaso la doron. Elle m'a fait quoi c'est politique, de l'euro la foula. Et il y a assise Bekala. Il y a la Forago Fondation. Kabinanga Jo. Il y a Bekala. A semaine qu'on a eu kele et na la tuer fondation abi comme nico douce ma doro ko nation bo o tika bara do ngo kata a papier ni ya woro to munu ma kene ka o be kashi mune ba kono kan éducation civique kala ko so la ko moral et civique et ala tenere fondation ni de programme be kono dungu ko juju ko forum ko ne glabla ni de dongo ni de fola ni fondation prends les 40 pages de recommandations là foncez là ko jamana kana dugu ko dible ko ka so ma dugu tugu da do la mais o be ke dépend mon wulo mais o be ke merci de ta gouverneur cité de Dugushi Dugu na kin Duguti makuma il y a la quoi que constitution révisée mais qui parle depuis ante abana le lamungamo révision il fondation corridor refondation koro comme tumbe nanya dain gela kura na ko intumiri sigi wakati amamiri ko la ko be donc on refonde il katoka sojo il y a Johnny Lili Yirimae si ça ina kibe sanfela ke béton yiri lilima tseka boble be béton pied mboy ka pied fema do de refondation mais quand je sortis ma ko non ko si ko peinture qui quand a peinture dit mais au téléphone ça c'est ce qu'on appelle les gestions des courantes de l'état Sandourou yango jekulu d'abord Sandourou amulo do yamadu e ko politique kele do ko yinini ni yo fo wallahi e ga kesi sa ebe saka fere celibat ntarika saka kuna ko wabina ne ngo jawara mbasa wa clean ala tibe mu soiba bimiri konte saninkela o ko ngani amay mana de ngani ate sani wol may ba fo ko yi dogoya munu re tusuka bo suko no ba fi ko temeka kan hali do te tandi mabli dogi kuma kan jugare munu tusu fukala lo ba ko no ko se ko ka te frika kan lu be tagare mais mugo mi ba fe ka sani ga ba do ngani ala sede ko atoy kalo frente boka ni ebeto deli ni kalo woro kuma ni kalo konondo kuma ni sangelen kuma de wasa nuru de o te ka ta foro ko akuma ko chronogramme ye do bo iko ntisa ko kuma mais ikmara kumina ikanga kuma kumina est-ce que kungo yo ngani ala bowa il faut de ko hali en droit des affaires ne ka jurube ela imase ka sara ika feminera kanga fe afereto tribunal mba foko ka fere hala kanga fere dambina danogomani na il faut ko mise à prix o be imposer de la mise à prix pourquoi je dis ni mo ngoni ngoni technique négociation hali première année université droit public relations politiques là, en matière de négociation, en matière de diplomatie, il y a une technique. Même un étudiant de première année en relations internationales ne va pas aller avec ce document pour négocier. Mais il y a une boli qui a fait un fort. Kololo jode na faka boa nga sigi sisande. Boli te chiniyo. Ite bola ka foko ka chiu. Ite bola ka foko ayu. Ka boka foka eseli. O jurumundi. Ay boka sariya bato. O here de de. Amunu sigele me sariya soso kanu o na faka boa. Ou bien kololo emu. Angana bo, angato ulutaka, o nafa e munye. Shogal ka gulogi ba be chaya, ashim meto sanfe, naka ngata forla hélicoptère be wuli, ni sajo ka ngata babara hélicoptère be wuli, abana. Maintenant sigira akololo fona e munye, c'est de obese ka yoro fermé. Na fermera.
ere bazin blogiba kadi kosbe parfum kadi ba bon avec saria mina avec comme ni be ballon temps équipe fait BG à match là fu beka ben saria kan ni be benaka avec match keli noya donc tous les compétiteurs no électeurs ou ani acteurs ou parti politique loi électorale ni anga sika miraka élection be ke chukudi seni de ba kewa administration de ba kewa ou bien me formant jon d'état na beno kan non au projet e bo konna do yo article 6 kala projet ko shogal ga projet autorité indépendante de gestion comme nous m'a fait kaka kono on a un dossier déposé dans le dossier déposé nous m'a soukane shogal de boulot nommé la commission de désignation des membres de l'autorité de truc là est nommée par la primature et John est me cour constitutionnel me nommé à présenter Chewangalo mais papier là faut que indépendance vous voulez mais John Darula ya John est gouverneur nommé gouvernementaire John est préfet nommé gouvernementaire. John le ministre de l'administration territoriale nommé. C'est le gouvernement. Mais pourtant, on n'a pas confiance en eux. Et Choguel vient reproduire le même schéma. Ou c'est lui qui va nommer les membres devant désigner les membres. Amborami. À part les pays, au moins. À part les pays. Oui. Dans ce pays-là. Ça, les pays de Choguel, Choguel Line. Ambalmao. Nintunye cadre d'échange des partis politiques oluka lajamin kera kunu parena Mali jamana fonyon ko ni furuku ka bonya ni nyonche ko nunu nye maldenjugu de wa munu ko fana ka fo sanduru min fora no sanduru o makono li bara ube damne kalo woro fo sanduru kala be se kata ni bela jelen kono ko munu mbane mbe ni ma ko nunu mbe uposi kono law de nyini olu fana tunye boli bake Bamako anga cidenw y'u fana ɲininga u ye min fɔ anw ka bi dɔnkibaru kɛnɛ kan aw ni anw an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn. À bas la presse, vive Assimi, vive Assimi, vive Assimi. Transition Sandourou, transition Sandourou. À bas la CEDEAO, à bas la CEDEAO. Sandourou, à bas la CEDEAO. On ne veut pas une élection bâclée. On ne veut pas une élection bâclée. Sandourou, Sandourou, Sandourou. À bas la CEDEAO, à bas la France. Assimi, Sandourou, Assim, Sandourou, Assim, Sandourou, Assim, Sandourou, Sandourou, Assim, Sandourou, Assimi, Sandourou, à bas la CEDEAO, à bas la CEDEAO, à bas les dictats de la CEDEAO, à bas les dictats de la CEDEAO, à bas les ennemis du Mali. Jamana kona den jugu ala ka bɛɛ sara dinɛ na ŋaniya la an ko Sandourou Assimi Assimi Sandourou Assimi Sandourou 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 Assimi la transition Sandourou Sandourou votez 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 Sandourou votez Sandourou peuple malien jamana kono deñmo Assimi Goïta Assimi Goïta Assimi l'imperturbable Assimi Goïta ça c'est les commerçants ni sugu kono mogo de do obuku ka joira transition Sandourou transition ya Sandourou mogo te se ka bali Assimi Goïta 5 ans non ma bo mi prolongation ke zero bi ka kila ka traditionnel faraka l'imperturbable Assimi Goïta ça c'est les policiers les forces de l'ordre Sandourou ko ka kɛ santan sugu kɔnɔ mɔgɔw ko ka kɛ santan bi an bɛ yɔrɔ min na an bɛ ka wulikajɔ de kɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma k'a yira maliyɛnw na jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ jamanaden jugu minnu bɛ jamana kɔnɔ n'u b'a fɛ ka jamana ci an ma sɔn a ma an ko an bɛ sɔrɔsiw soutenir transition na an bɛ san 5 transition de fɔ an de y'a laɲini kɛ an de sini siniɲɛsigiw ye. Tout le
Ama simiko. Sanjoli ami politicien mo. Ba politicien de fanga na ma ke fo jamana ngona. Sa mo ko transition mo ko drone la santé mo sila meblé. Jamana ngono. O de ba ndeme transition. Maliko emi antenne kuma cha ko kuma cha ma fo etala. Ka be election ngara sambi sa ba me gele ala politicien mo lo. O be ka male on jeli mi kuma fo etala. An sawo emi asimu anu be santale faraka manaka amode ko. Ama asimu go bi male on be akilna odi. Mali dante bama wokele ka foko bama be mali région chama me na cha kalante ka ga fo te ka ke ame position moro ame fa moro ante ka fo nya toro nya emi ame asimu go bi ame asimu go sini ante position ko ante fo la ame mi go da nga tradition ame nga tradition ngo ame mali ko asimu go ta vivre asimu go ta vivre les traditions vivre les maliens vivre les populations maliens vivre le Mali ame mali ko ante do ko ante fo ko ame go mi na do o da asimu ante election na ante foila election me kene ni ka to jamana sumale do jamana masuma ame asimu no go bi ame asimu no go sini la ine miye politicien vampire mulu wille no ka fo ko uluba yira ka fo ko kana transition ko sanduru ka cha jamana dirulu ma sambi sababu ya munga bayangara kumechogodi kunu ogo sago kumechogodi kona kumechogodi me binefe avion me ga bara min da bomanchi wale ka sorasubu yoro mina kanga fo sorasubu yoro mina kanga deme ne sorasi nunu ala de nunu ci malima nunu nakun bi benyeba la nunu tate wariko nunu mogote jamana nafolo la ka fo ko ba fiye nunu nana de kanga jamana sigi araika kanga jamana sigi senkelenga ka dama o de la ngo transition sans duru ka do asimi mulu be ka essayer ko bu sama sama ko be fe nyini ko ala se ka nyini jamana ma ala kama bi deli pol jeunesse ani politicien nunu ni nyogote ou clé ou bien exil politique ni no be bo jamana ngono parce que jamana kono den jugu nunu ta ka wuli ka takama ka bo fo kidal u ka bo fo agelok ni jamabu ko u te desa ka sal kelen fa ni jamabu ko u flani komina u ta ke malien la vie aujourd'hui les Maliens ont compris que vraiment en moté mola to bu jon en ta fait asimi ni jamana donga kele porter ibo de la vie ambi ko ni jamana donga kele ni ya bla dongo do jamana dongi bla odo bibi wakati mina ante français ko ante seda ko la ambe jamana ko kele de la ni ya samaka se yoro ban jole sori ko fe yara wolo debout sur les remparts dans l'idéologie l'incarnation de Adama Ben Jaradi Ben le cerveau ambi ko sini wallahi Asim Agata Asim Agata Asim Asim Agata Asim wallahi Agata Asim Agata Flageleno wallahi billahi patron ansel ko barra sa duru to muda mara jamana nyama jo sa duru ko la ga di ko ma to baba okay problem mali be okay après ça me salam okay merci Asim Goïta le peuple du Mali le peuple malien vous l'avez mobilisé ils sont derrière vous l'armée malienne nous sommes derrière vous n'ayez pas peur vous avez la population devant vous vous avez la population derrière vous. Je vous le garantis une seule chose, la communauté internationale de vous dire quiconque qui va tenter quelque chose à l'armée malienne aujourd'hui, à Assim en particulier, je te garantis, tu vas mettre une guerre civile au Mali. On fait la transition aujourd'hui, on fait la transition demain. Et ce combat, on va le mener. Ce combat, on va le mener. Ore fana kofe gele abam be inafo kana ani jamanadenw lakanani tuma bela ni wote kera fe Mali kono wote banen kofe amangaw ana fonyongo ntison karsa mata fem be na no ye olu kala je ko labe ni sharia ni labɛn min b'a to n'a ma ɲɛ k'a fɔ fanga bɛna sigi a ka kɛ bɛɛ ka diɲɛ k'a fɔ jɔnkala nin sigira ni min fɔra k'a fɔ a ye fanga ka kan ka d'a ma a kana kɛ woyɔ ye bɛɛ ka sɔn o ma ka sabu kɛ wote ninnu
a kɛcogo ɲuman ye hali labɛn minnu kan ka kɛ Mali kɔnɔ kabili bɛɛ y'a nana anw fɛ Mali kɔnɔ fo ka se bi ma jamana in baara la baara cogo minnu na ni fiɲɛ sɔrɔla olu la ka sabu kɛ jamana janfabagaw ye ka sabu kɛ ɲɛmaa minnu bi sugandi a kɔni fɔra ka fɔ anw fɛ Mali kɔnɔ yan Mali ma baara politikimaw dɔrɔn fɛ hala an b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko société civile o société civile dugulenw b'a la kodɔnnaw b'a la Mali mara ma taa sɔrɔlasiw yɛrɛw kɔ tuma dɔ la nka jɔnkala tiɲɛ yɛrɛ ye fɛn min ye n'i y'a bɔ Amadu Tumani Ture la finintigi kɔrɔ tɛ min sugandira Malidenw fɛ Musa Traoré kɔni tun ye sɔrɔlasi ye minnu ye a fɔ denmisɛnw ye 1990 ko Musa Traoré de ye jamana segin kɔfɛ Musa Traoré ko n'i y'a ye Mali ma kɛ anw sago ye ko a sabu jugu tɛ foyi ye fo Général Musa Traoré a n'a nɔfɛmɔgɔw a waati ka sɔrɔ o Général Musa Traoré fana a ye jamana mara ni politikimaw de ye o politikimaw fanba adama de ye olu bɛɛ salo Musa Traoré tɔgɔ tun tɛ fɔ a ka tɔn tun tɔgɔ tɛ fɔ adama ye fanga mara san 10 o kɛra Alpha Umaru Konare fɛ ale kɔni sera ka jamana sɛnsɛn nka o senfɛ o politikima ninnu olu de ye faso buruja ka faso nafolo sonya an ka kunungo dɔnkibaru kɛnɛ kan an tun y'a jira u la n'a tun fɔra k'a fɔ Musa Traoré ka waati ko nafolo tun bi dun nafolo hakɛ dɔ tun bɛ yen n'o dunni fɛ i tun ni fagali de ka kan a bɛ fɔ maa minnu ma ko démocratiw n'u b'o kɛlɛ de la bi ko jamana in y'a yɛrɛ sɔrɔ 1990 jamakulu wulilen do bi o jamakulu k'a daminɛ kabili Musa bɔra fanga na fo ka se Ibrahim Boubacar Keita ka fanga firili ma n'i y'a bɔ furancɛla furancɛ min n'o ye Amadu Aya Sanogo ye olu de ATT ka fanga tɔ paro ka sabu kɛ jamana in a burujali ye hali ni ATT fanga ka fisa ni maa caman ye Ibrahim Boubacar Keita fana nana a kɛra jamanadenw ɲɛna ka fɔ o ye maninka ye n'o nana o bi jamana latile o ka fanga banna ban cogo min cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'o kalama tiɲɛ kɔni na i n'a fɔ Mutaga Tali y'a jira cogo min Mali a mara ma fɔ politikimaw kɔ a ma fɔ mɔgɔw kɔ maa minnu a bɛ fɔ olu ma ko société civile hali sɔrɔlasiw kɛ olu dɔw ye minisiriya kɛ nka fanga ɲɛmɔgɔya tun tɛ sɔrɔlasiw bolo Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in laban de nana paro Asimu Koita n'a nɔfɛmɔgɔw fɛ olu de bɛ fanga la fo ka se bi ma CEDEAO mɔgɔw ka cidenw u nali min kɛra kuma minnu bɔr'u da cogo min nin kuma fɔlen ninnu an bɛ dalu sɔrɔ o kuma ninnu na min de ye Mali mara a ma fɔ mɔgɔ si kɔ fo n'a kɛra cikɛlaw ye kɛ fo n'a kɛra baganmaralaw ye fo n'a kɛra mɔlikɛlaw ye olu kɔni u b'u ka caw la n'o tɛ maa o maa sigira hali k'a daminɛ kabili Modibo Keita ale ye civil fanga ye nka a tun ye finitigi dɔw ta nka fo ka perepelatigɛ di ka fɔ mara bɛ politikimaw de bolo anw bɛ tali kɛ an bɛ min si dɔn ye n'o ye kabili 1991 ka se bi ma Mali coronin do ka se hakɛ min ma bi politikimaw ka janfa do ye tiɲɛ sabu fanga tun kalifalen do olu la i n'a fɔ n ye ɲɛfɔli kɛ cogo min nka Mutaga Tali ale tɛ mɔgɔ dogolen ye a fana ɲininkara ale ye jaabi min sɔrɔ Mali marako la a yɛrɛ ka fɔli la ko Mali mara Mali mago bɛ Mali den bɛɛ la an t'a yɛrɛ lamɛn perepelatigɛ la wa cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka danaya b'i kan an ka bonya b'i kan an ka kanu bɛ i kan an bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛ i ka ye a kɛnɛ kan n'i yera a kɛnɛ kan anw ye sifinw de ye fɛn minnu kɛra Mali kɔnɔ kabini 90 kana bila bi la e yɛrɛ mun ta ka ye jɔn ye ani hakilila jumɛn b'i la i ka dɔ fɔ an ye o la n k'u ma nin wele diyara n ye fila bɛ yen n bɛ se ka dɔ fɔ o la kelen bɛ o jaabi tɛ n bolo min jaabi tɛ n bolo e ye jɔn ye ayi muru bɛ fɛn bɛɛ tigɛ ka taa yɛrɛ tigɛ fɛn tɛ ne bolo ka fɔ o la nka mun kɛra fo ka n'a bila bi la n bɛ se ka min sariya n b'o sariya hakilila min bɛ n na n bɛ se ka dɔ fɔ o la yanni kuma ka se ne ma mun kɛra fo ka na se bi la mɔgɔw sɔrɔla minnu ye caman fɔ o la a tɔ kɛra hakilila jumɛn b'i la Mali ko la ne ko man ko ne ka kuma man ca o la a man jan ne hakilila ye fila ye a fɔlɔ ye min ye malidenw an ka kɛ Mali fɛ n'a bɛ fɔ o ma patriotisme
an ka kɛ Mali fɛ ko an b'an yɛrɛ fɛ cogo min na i ko an b'an ka dukɔnɔmɔgɔw fɛ cogo min na n'i kɛra fɛn fɛ i bɛ se ka a kuma bɔ i bɛ se ka i yɛrɛ d'a ma a filanan an ka bɛn n'i ye Mali in lajɛ a taa yɔrɔ ka jan dɛ kabini anw yɛrɛ faw bi kɛlɛ la indépendance ko la ka na bila mara fɛn fɛn kɛra ka na ta kabini Fili Dabo ni Madu Konatew ka na Modibo Keita la ka na Musa Traoré la ka na Alpha Omar Konare la ka na Amadou Toumani na ka na Ibrahim Boubacar Keita la ka na Furanjɛ Fanga la minnu kɛra o la a ko ka ca n'an ko an bɛ nin bɛɛ sɛgɛsɛgɛ bi i bi ɲuman dɔw tɛmɛ a kɔnɔ i jugumanw fana y'a kɔnɔ ngo an bɛ se k'an sinsin ɲumanw kan cogo jumɛn an ka se ka taa ɲɛfɛ n y'a yira fana k'a fɔ farafarali kuma dɔw bɛ Mali kɔnɔ bi an k'olu to yen k'a fɔ karisa bi parti la karisa bi société civile la o ye nkalon ye Mali a ka ca ni san 30 ye bi gouvernement foyi ma sigi min tɛ société civile ni parti ye denmisɛnninw ni maakɔrɔbaw du tɛ yen maakɔrɔba tɛ min kɔnɔ wali denmisɛnnin tɛ min kɔnɔ n'i y'o jo min kɔnɔ o du tɛ taa yɔrɔ jan sɔrɔdasiw ni civil olu de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi Mali baarako la n ko kumana nin bɛɛ la an bɛ tɛntɛli de kɛ Mali mago bɛ a den ɲuman bɛɛ la o bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ o kɛra maa ye hakilila min kun bɛnna o la n y'o de da kɛnɛ kan bi n den minnu bɛ kɛnɛ kan denmisɛnnin minnu bɛ yen ni simakɛ minnu ɲɛna u bɛ se ka min ta o la u ka o ta o la u y'o fɔ o bɛɛ ye danaya ni kanu kelen de ye o n'i ka danaya bi mɔgɔ kan i ɲɛna a bɛ se ka fɛn min kɛ n'a y'a kan b'o nɔfɛ i bi o faamuya i bɛ taa o sira fɛ nka u n'u ka denmisɛnninya u ko k'u ma kuma u kun fɛ o u ye fɛn dɔw de ye u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u ye lajɛli kɛ u ye wolomani kɛ u y'a ye k'a fɔ ni Ala y'a kɛ jamana in kalifara Muntaka ma don min na ko bɛ se ka kɛ mɔgɔ sigida ni min ye o kama olu b'a fɛ a k'a kan bɔ wa n'a kan bɔ fana u b'a dɛmɛ n b'u fo ka ŋaniya ɲuman na Ala k'o don fana yira an na don bɛɛ n'a dugujɛkan don. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba nin tun ye Muntaka Tali ye jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔya kalifalen don mɔgɔ min na n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ka kɛmɛ jamana in bɛ dakun min ka bi yala ale miiri la k'a fɔ Mali in bɛ se ka jɔ cogo di a ye nin dantigɛli in kɛ Kita de a ye min fɔ Mali ko la bi an k'o lamɛn. Bi Maliens bɛɛ kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma les héritiers de Mamadou Konaté, de Fili Dabo Sissoko, de Modibo Keita, de Moussa Traoré, de Amadou Toumani Touré, de Alpha Omar Konare, de Amadou Aya Sanogo, ni Dionkunda Traoré, ani Ibrahim Boubacar Keita, ani Bandaw, bɛɛ kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fara Hasimi Goïta kan ka se ka jama bono. Ni jamana bɔra nɔgɔ la don min na n'a ye Mali jɔ ka hɔrɔnya segin ma bɛɛ bɛ t'i ka parti la i bɛ t'i ka campagne kɛ min ka di o b'o fɔ mais aujourd'hui an kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kan ka jamana bɔ gɛlɛya la parce que jamanaw dɔw bɛ yen u t'a fɛ Mali ka hɔrɔnya n'a danbe n'a intégrité territoriale ka segin a ma jamanaw dɔw bɛ yen u t'o fɛ o donc maa o maa n'i y'i jɔ k'i bɛ kɛlɛ kɛ ka Mali hɔrɔnya n'a danbe segin a ma u bɛ wuli k'i kɛlɛ k'i tɔgɔ tiɲɛ ka Maliyɛn den dɔw su k'u bila aw la ka kɛlɛ tiɲɛ Maliyɛnw bolo an man ka so ma o n y'a fɔ tiɲɛ caman jamanabaw bɛɛ aw ɲɛ bɛ minnu la i Amérique o i Russie o i France o i Chine o n b'a fɔ don o don n bɛ segin a kan fo transition ka ban n b'a exemple di u ka histoire kɔnɔ waati dɔw kɛra u ka jamana kun binna f'a kun bɛ tunu f'a ɲɛmɔgɔw bolila u y'u musow ni denw ta ka boli ka b'u ka jamana kɔnɔ u bɛɛ mais jamanadenw dama-damaw sɔrɔla mun y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma des patriotes a wele kan bila ka taa jamanadenw tɔ fɛ a ye n'an ka fara ɲɔgɔn kan an ka k'an jɔ k'an ka jamana hɔrɔnya n'a danbe sigi a ma Mali b'o situation de la bi farafarali ka dabila ɲɔgɔn dɔgɔya ka dabila tɔgɔ tiɲɛ ka dabila an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka Mali labaara ka taa ɲɛ i y'a dɔn n nalen n dɔra Kita ma jumɛn de ye n kunbɛn les femmes les jeunes ani donso ça c'est le Mali muso jeunes donso jɔn de ye kuma ta ɲamakalaw ça c'est le Mali réel donc dɔɔni an bɛ yɛlɛma don ko la Mali kura bɛ jɔ nin cogo la n b'a fɛ k'aw k'u de faamu kuma ba minnu bɛ fɛ k'a fɔ aw ye o de ye nin y'a fɔ Kita c'est une ville historique Kita c'est une ville de tradition de chefferie de religieux de ɲamakala
Donc, comment me faut un bi? C'est au nom du président de la transition, Assimi Goïta, qu'a faut Malion Péa. Nenena kuma ale de Togolao, ale de Inchi, parce qu'elle barka chabola, tita yorora. Orgama doko ko abe sanction ta Malien kon kuma Assimi tata yorja Assimi c'est entre Kati ou Kulba, bara mimba bolo, tanta bolo kata yorora. Il quitte Kati, il est à Kulba, il préside les conseils des ministres, il préside les conseils supérieurs de la défense et il est au commandement de l'armée. Au Babo, Tanta Bolokata, pour avoir confisqué, avoir du même de Babou, pour gel des avoirs. Au Bébé pour qui quand la gauche, quand la malo, pour faire confiance à nous-mêmes. Quand il y a quand tu fouilles, il y a quelques années, à Kunseka Kemalao. À quel passé erreur de Kelao. Aninga Djugudo Beki Laben, comme Mali Seguiko. Donc nous devons refuser ça. Tous les Maliens, quelle que soit leur sensibilité politique. Donc nous avons un de faux. Ka bonya daouka. Yé mogominu ni tokele là. Yé administrateur faux. Moi juge fanafo. Il y a des juges qui ont été enlevés jusqu'à aujourd'hui, on ne les a pas retrouvés. Tous ceux qui sont au service de l'État, qui sont dans l'administration, les lieux les plus éloignés, ni Tara, ni Madokotoroso, des infirmiers, des juges, des préfets, des sous-préfets et les forces armées de sécurité. C'est eux l'État malien. Sans eux, il n'y a pas d'État. Lumbaoufou, Kawalimando, Aïdouaouke, transition à la Katani. Metoga Fendo Fo, Kabinambe M5 Kelela. Transition à la Dea Koukabini, Haklinuma Mimbala. Mawoma, Djamana o Djamana. Naïbla transition contre la Kabakien, à la Tessira Dama. Ala tesira dama mawoma jamana o jamana na ingania juguta ka nyesi transition ima ala tesira dama ala ba malu Malmau minye au Conseil islamique du Mali no fora obe Shérif Ousmane Madani Haidara Kofo ale de ye Mali al-Islameton ani Mali dine ko jamana yɛrɛ a ɲɛmɔgɔw ye kulu min dilan k'u bila al-Silameya o ko ɲɛ ɲɛnabɔliw kunna o ɲɛmɔgɔba y'ale de ye bi kunungo janvier kalo tile 5 nɛgɛ kaɲa 14 waati a fana ye kunnafonidilaw wele a y'a jira k'a fɔ an ka jamana ninnu bɛ lahala min na bi Mali n'a kɛrɛfɛ jamanaw a n'a baara ɲɔgɔn jamanaw ko waati de sera an ka sigi k'an bolo di ɲɔgɔn ma hakilina minnu banna o hakilina ninnu o ka se ka lawaleya walasa furukufuruku min bɛ farafinadenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinaden minnu bɛ farafina tilebiyanfɛnbolo in fɛ ninnu ka se ka bɛn kɔrɔ k'olu y'a laɲini Mali tɔgɔ la kalo in a tile 15 nata ko ɲɔgɔn kunbɛnba de bɛna kɛ Mali kɔnɔ alisilamɛw bɛna bɔ jamana caman na ka na Mali kɔnɔ yan diinɛ tɔgɔ la basigi tɔgɔ la hali kuma dɔ la ko to ɲɔgɔn ta la ani ɲɔgɔn faamu ko nin lajɛba in bɛna boloda tile 3 baara don nka togoya min na aw na se ka faamuyali kɛ nin na o conseil yɛrɛ a ɲɛmɔgɔba Shérif Ousmane Madani Haidara a tun ye kunnafonidilaw wele fɛla min tun b'a fɛ a y'o lakale kunu o ɲɛfɔliw anw sera ka min sɔrɔ o kɔnɔ radio Benkouma la voix du baramuso tɔgɔ la a n'a baaraɲɔgɔn radiow o dantigɛli ninnu dɔw filɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. An bi fɔlɔ ka Ala de fo ka Ala barika da ka Ala wale ɲuman dɔn. N'an bɔra ye an b'an ka foli ɲɛsin an ka journalistw ma minnu b'a sɛbɛn minnu b'a kalan radiow telew net sanfɛlaw la aw minnu bɛ baara kɛ aw welela a ye wele jaabi an bɛ aw fo la ka aw wale ɲuman dɔn. Nin sigi in ti dɔwɛrɛ ye comme aw bɛɛ b'a kalama jamana in n'o ye Mali ye a bɛ degun min kɔnɔ nin waati ninnu na ka daminɛ kabini waati jan fo ka se an filɛ don min na comme bi an ka jamana a bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ niw bɛ ka bɔ mɔgɔw bɛ ka k'u sigiyɔrɔ bila balow bɛ ka jeni mais a bɛɛ bɛ ka kɛ ni silamɛya tɔgɔ de
ko silamɛw de ka baara don. Bon an yɛrɛ aw b'a dɔn anw b'a dɔn maa o maa ye silamɛ ɲuman ye i ti joli bɔn ka se t'u ye. N'i ye joli bɔntɔ ye silamɛ fɛ yɔrɔ o yɔrɔ o b'a sɔrɔ a dɛsɛra. Mana an bɛ fɛ mɔgɔw k'a faamu silamɛya tɛ mɔgɔ faga diinɛ ye, kɛrahiya diinɛ tɛ k'a fɔ hali mɔgɔ min t'i ka diinɛ na k'o ko bi ko ye i tɛ se k'o mara i n'o tɛ se ka jɛ o tɛ silamɛya ye. An ye silamɛya sɔrɔ an ka kira min bolo sallallahu alaihi wa sallam ani kerecɛnw jɛra ani yahudiyaw jɛra ani kafirifin yɛrɛw jɛra. A bɛ hijira ka na Madina don min na a nalen Madina kira de ye Madina ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bolisɔnnaw b'a la tasumabatolaw b'a la o don yahudiyaw bɛ yen kerecɛnw bɛ yen mais kira y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka tɔn dɔ dilan k'a tɔgɔ da ko Madina tanga tɔn. Kafiriw b'a la kerecɛnw b'a la yahudiyaw b'a la. Alors o kira ka diinɛ sallallahu alaihi wa sallam ale yɛrɛ sera ka bɛɛ mara. Alors ni maa min ko i b'a ka diinɛ na i kan ka se ka bɛɛ mara. Alors mɔgɔ min tɛ se o la an bɛ fɛ diɲɛ k'a dɔn olu tɛ silamɛw dɔ ye fiyewu. Silamɛya mana ni violation ye a mana ka maa nege bɔ maa na a nana de an ka balo hɛrɛ la bɛɛ ka lafiya. Mais silamɛya ye bɛɛ ka taabolo bonya. N y'a fɔ n bɛ segin a kan. Kalanko tɛ kɛnɛkankow de don. K'a fɔ ko ka mɔgɔw faga f'u ka kɛ silamɛ ye. Hadisa in n'u y'a lajɛ ka ɲɛ aya n'u y'a lajɛ ka ɲɛ n'u m'a faamu u kan k'a ɲɛɲini. Silamɛya tɛ diinɛ ye ko a bɛ taa bin mɔgɔ kan fo i ka don n ka diinɛ na an y'o fɔ k'o ban pewu. Mais alakira yɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam a ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ tuma min na juguw binna kan k'a tɔɲɔ ala ye fanga di kira yɛrɛ ma a ɲɛnɛma ɲɛna a sera yɔrɔ dɔw la k'u minɛ. Mais o yɔrɔ minɛnenw na yɔrɔw b'a la minnu ko anw ti tuubi an ti don i ka diinɛ na fiyewu. A ko problème t'a la a ko a ti don ne ka diinɛ na mais a binna kan ala de ye se aw la. O tuma na a bɛ nisɔngɔ sara silamɛya ye a bɛ diinɛ minɛ a ka t'o la. Mana alakira sɔnna ka ban sallallahu alaihi wa sallam ka mɔgɔw t'u ka diinɛ na min tɛ silamɛya yɛrɛ ye fiyewu ka sɔrɔ a ser'u la o b'a yira i la silamɛya ka ɲini fɛn tɛ ka mɔgɔw faga ko f'i ka don a ka diinɛ na. Alors an tun b'o o nubza fitinin de di a k'a dɔn silamɛya saniyalen bɛ ka bɔ o ma. O la sisan o conseil islamique yɛrɛ de y'a sigi k'a lajɛ jamana bɛ ka taabolo min kan marifa t'anw bolo bere t'an bolo muru t'an bolo. Mais an bɛ diinɛ min na a bɛ se ka marifatigi kunbɛn kuma caman a bɛ se ka beretigi kunbɛn. O diinɛ in an farala ɲɔgɔn kan k'a jateminɛ a ɲɔgɔn ma deli ka kɛ an ka farafinna yan fɔlɔ. K'a fɔ jamana minnu bɛ an munumunu hali jamana minnu b'o kɔfɛ jamana 14 an y'a bɛɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw wele. Jamana 14 ni ala sɔnna a bɛɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ yan. An bɛna sigi ka kuma sabu adamadenw n'aw sigira jango karamɔgɔw ni faamukɛlaw n'a ye hakiliw échanger ka falenw kɛ a jaabi bɛ se ka kɛ hɛrɛ ye jamana ma a jaabi bɛ se ka kɛ hɛrɛ ye diɲɛ yɛrɛ ma. O labɛn de bɛ an bolo an y'aw wele ka n'o de da aw tulo kan k'a fɔ o conseil bɛna nin baara in de kɛ nin waati suruma in fana kɔnɔ jamana 14 ni ala sɔnna an tilala le 15 u ka nali bi daminɛ baara bi daminɛ le 15 o tuma na ani le 16 ayiwa k'a kun cɛ inshallah le 17 o tuma na wele kun de ye nin ye an b'aw fo ka segin ka aw fo ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye an ka jamana ala k'u basigi ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ sɔli ala rasul. An balimaw nin tun ye Sherifu Usumani Madani Haidara ye diinɛ kuluba min b'anw fɛ Mali kɔnɔ Haut Conseil Islamique du Mali o ɲɛmɔgɔba don. Nin tun y'ale ka dantigɛli ye o tɛmɛnen kɔfɛ min ye Mali yɛrɛ a tɔnba min sigilen don alisilamɛ denmisɛnw olu tɔgɔ la n'an ko a ma ko Union des Jeunes Musulmans du Mali UJMA o ɲɛmɔgɔba Mohamed Makiba ale tun bɛ kɛnɛ kan a fana ye dantigɛli kɛ dantigɛli min n'o bɛ tali kɛ ɲɔgɔn kunbɛn min bolodalen don Haut Conseil Islamique du Mali fɛ dunanba minnu bɛnale olu minnu ye denmisɛnlakaw ye yala hakilina b'u fana fɛ wa Usazo Makiba a ye dantigɛli kɛ kunu o dantigɛli ninnu kunkan ko kɔrɔfɔw filɛ. An bɛ an ka Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmɔgɔba fo
n'o ye Chérif Ousmane Dan Haidara ye ale ye commission sigi ka danaya da anw kan k'an bila nin baara in na an bɛ baaraw kɛ an bɛ contrat dɔw k'a ye a bɛ k'a bɛɛ suit nin conférence de presse in vice président tɔ bɛ yan an tun bɛ se k'a kɛ a ye danaya da an kan kununko a bɔra yan avec les chefferies traditionnelles les coutumiers a y'olu rencontré yan ka conférence min n'an bɛna kɛ ka ɲɛfɔli k'u ye bi fana an y'a kanu nin ye conférence de presse fɔlɔ ye a yɛrɛ ka na en tant que président de haut conseil a ye anw bonya k'aw bonya ale yɛrɛ déplacé a nana an bɛ ale fo mɔgɔw yɛrɛ ci a kɛko ɲuman na i bɛ fɔ a la an bɛ vice président tɔ minnu bɛ yan an b'olu fo jamanatigi bɛ yan n'o ye ɲare ye ale ye vice président haut conseil kɔnɔ président Cham fana bɛ yan o ye deuxième vice président haut conseil islamique du Mali la et puis commission scientifique min bɛ ka thématique labɛn les conférenciers minnu bɛ na bɔ jamana wɛrɛ ani minnu bɛ kɔnɔna na commission min bɛ ka o baaraw kɛ o ɲɛmɔgɔya bɛ ale de bolo n'o ye Cɔrɔna Hadi Umar Can an b'a fana fo ani haut conseil membre tɔ minnu nana Mufa Hayidara ani maître Ndiaye an b'u fo an ka cellule de communication fana n'o ye Habib Kane an b'a fo parce que presse nin ye an n'aw sigi ko damadɔ ye parce que dɔgɔkun tɛmɛnen Habib Kane aw caman wele k'a ɲini aw ka participer forum min na aw ti na ka na kunnafoni dɔrɔn di ka taa parce que maliko don jamana ko don o conseil y'a dabɔ nin ko in bɛɛ sen ka y'a la bɛɛ bolo ka y'a la parce que Mali bɛ yɔrɔ min na bi insécurité bɛ niveau min na ani jamana occupera cogo min autorités dɔrɔn tɛ se sɔrɔsiw dɔrɔn tɛ se diinɛmɔgɔw dɔrɔn tɛ se il faut que an bɛɛ da ka file kelen fiyɛ ɲɔgɔn fɛ o de bɛ se ka Mali bɔ degun kɔnɔna na o de la Habib Kane aw wele yan k'a ɲini aw fɛ aw ka participer forum in baara la ka anw dɛmɛ a bɛ ɲɛ cogo min forum objectif c'est la première fois Sahel jamana kɔnɔ sous région kɔnɔ les fêtières islamiques m'a fɔ individu dɔ ka mɔgɔw wele o dɔ bɛna kɛ peut-être hali nin kalo kɔnɔ Mauritanie mɔgɔba dɔ bɛ se ka mɔgɔw wele k'a fɔ a ye na ou bien association kelen bɛ mɔgɔ dɔ ma dɔ wele a ye na a ka jɛ ka sigi ka kuma mais ni c'est la première fois tous les fêtières islamiques an ye wele bila a bɛɛ de ma haut conseil islamique min bɛ Mali kɔnɔ min bɛ Burkina min bɛ Côte d'Ivoire min bɛ Laginɛ min bɛ sous région yɔrɔ o yɔrɔ n'o bɛ silamɛ kulu fara ɲɔgɔn kan o ɲɛmɔgɔw ka jɛ ka wuli ka na an kana jɛ ka sigi ka kuma nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o ɲɔgɔnna ka kɛ sinon forum bɛ kɛ colloque bɛ kɛ mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan o bɛ taa mais nin fanga ka bon ni o bɛɛ ye an ka haut conseil président a y'a ɲini Côte d'Ivoire haut conseil Tchad Mauritanie Niger jamana 14 ka fara Mali kan olu de wele bila olu de ma u kana fara Mali kan an ka jɛ ka sigi ka kuma parce que crise bɛ anw de kan a bɛ ne ka na san 10 bɔ sa don o don bi ka fisa kunun ka fisa ni bi ye o tɛ hɛrɛ ye donc maa wɛrɛ bɛ k'an dɛmɛ an kungo la ni initiative in ma bɔ o kɔfɛ dɛ maa ma initiative in ta ka na n'a ye partenaire dɔ ma na n'a ye an yɛrɛ de sigira ka miiri o conseil président ka miiri n'a ka réflexion kɔnɔ an yɛrɛ maliyɛn dama k'an ka ko ta a mɛn an yɛrɛ ka maa tɔw wele ka na fara an kan don o don an de bɛ wali jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ don o don consultant bɛ yan ka na étude ka Mali problème kan ka taa solution ɲini na yɔrɔ wɛrɛ mais an maliyɛn dama yɛrɛ ka sigi crise min bɛ Mali kɔnɔ bi diinɛ ko problème b'a la hali n'a sɔrɔ a nana yɛlɛma tagalen ɲɛfɛ ka kɛ siyako ye ka kɛ taabolo ko ni filaw ni bozow filaw ni kaadɔw ni bamananw ka kow don a la min di tiɲɛ min ye nkalon ye an ka jamana tɛ min dɔn an ma deli ka min mɛn an ka jamana kɔnɔ hali sinankunya bɛ ko minnu b'a bi a bɛ tunun na donc alors que o tɛ tiɲɛ ye mais a problème daminɛ nana ni diinɛ ko de ye ka na problème communautaire don a la ka na ko wɛrɛw don a la o de la haut conseil y'a ɲini an ka sigi an maliyɛn dama de don maa min ye marifa ta ni sira o sira ye a kɛra sira kulu o kulu ye n'i ye marifa ta ni diinɛ tɔgɔ ye anw fana ye diinɛ jamana de ye an ka fierté ye ko Mali ye diinɛ jamana de ye an ka sɔn sigi ka kuma ma an yɛrɛ dama ka sigi diinɛ tabali sanfɛ silamɛya tabali sanfɛ ni ɲɔgɔnna minnu nana kira tile la kira y'a dilan cogo di a y'u kunbɛn cogo jumɛn na an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an ka bɔ ni solution dɔ ye ka di an silamɛ dama ma ani ka di sous région jamana marabaaw ma n'o ye autorité politique ye donc o de la sinon politique kumaw caman kɛra réforme caman kɛra marifaw taara ka fɛn caman kɛ mais bi an b'a ɲini solution fana ka na qui est religieux entre nous
an diinɛ mago dama ni ɲɔgɔn cɛ o de la conseil ci bila bɛɛ ma sous région bɛɛ bɛ na bɛɛ wele jaabi an bɛna jɛ ka sigi tile damadɔ kɔnɔ tile 2 sigi kun fɔlɔ o bɛ daminɛ palais des sports la le 15 n'o ye cérémonie d'ouverture ye baara tɔw bɛ taa laban hôtel de l'amitié kɔnɔna na k'a kuncɛ kɛ hôtel de l'amitié kɔnɔna na donc k'aw jɔyɔrɔ bonya kama en tant que presse nationale et internationale a cogo bɛɛ pour que ka kunnafoni jɛlen di aw ma munumunu ti min na document de presse bɛ yen après an n'an ka secrétaire la sous commission bɛ communication kunna an n'olu bɛ to ɲɔgɔn bolo an mɔgɔ bɛ kunnafoni na secrétaire permanent bɛ yen ka ban o bi au conseil yɛrɛ la yan an mɔgɔ bɛ kunnafoni na fo ka taa se le 15 ma n'aw n'a bɛ mɔgɔ sɔrɔ yan minnu bɛ se ka kunnafoni jɛlenw d'aw ma ka aw bila sira ɲuman kan an bɛɛ ka jɛ k'an faga fara ɲɔgɔn kan walasa ka jamana image k'a dilan an bɛ fɛn damadɔ fana ɲini forum min kɔfɛ ni forum banna thématique caman de talen don an bolo technique de médiation minnu kɛra n'a fɔ ni ɲɔgɔnna kɛra jamana dɔw la n'a fɔ ni Algérie ninnu Mauritanie lajɛ olu ta kɔn jugu ni anw da ye o mais y'u taw ban cogo jumɛn u ye sigi ka kuma modèle jumɛn kɛ n'u n'u ka mɔgɔw ye jamanadenw yɛrɛ dama ɲɔgɔn cɛ décennie noire tɛmɛna Algérie o ka jugu ni Mali ta ye bi an ka accord bɛ yen de on appelle a bɛ fɔ de ko accord d'Alger Mauritanie fana n'i ye nin ɲɔgɔnna kɛ min ka jugu ni anw ta ye o de la an ye mɔgɔ dɔw wele ka bɔ jamanaw na hakilila ni miiriya min n'olu y'u taw dilan n'a ye u n'an fana ka jɛ ka sigi ka kuma b'a kɛ marifa bɛ dɔ kɛ wari bɛ dɔ kɛ ko wari bɛ dɔ kɛ mais anw bolo a mana kɛ cogo cogo a bɛna laban sigi ka kuma de la donc sigi ka kuma in ka kɛ yanni a ka taa ka dɛmɛ donc o thématique ɲumanw caman taara an fɛ conférencier ninnu bɛ bɔ nin dafɛ jamana bɛɛ la an bɛna jɛ ka échange kɛ anw ka base de laɲini min ye an ka sigi ka kuma ka ɲɔgɔn faamuya walasa jamana bɛ degun min kɔnɔ an ka se ka bɔ a kɔnɔ et puis sigi kɔfɛ an ka laɲini ye une coordination des fêtes islamiques de la sous-région. Ce sera la première fois. Au conseil de Mali, même Burkina, même Guinée, même Nigeria, même Tchad, an yɛrɛ dama ka c'est ka coordination dɔ ka sɔrɔ yen min b'a to problème minnu bɛ yen an bɛ jɛ ka bɔ ɲɔgɔn kalama an b'u partager cogo min ça sera la première fois mais an b'a souhaiter au secrétaire permanent min bɛna bila o la o ka di Mali ma siège ka kɛ Mali ye c'est la première fois une coordination des fêtières islamiques de la sous-région tous les pays du Sahel a kɔnɔna na donc an y'o fana baaraw daminɛ an ka laɲini ba ye n'o kɛra an tɛgɛ bɛ to ɲɔgɔn bolo an bɛ bɔ ɲɔgɔn kalama an bɛ ɲɔgɔn sunɔgɔkan mɛn gɛlɛya minnu bɛ yen an b'olu partager an bɛ solution fana partager an ni ɲɔgɔn cɛ o ye an ka laɲini belebeleba dɔ ye sigi in na o conseil Jibali président tɔgɔ la an ka membres bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ani conseil structure minnu bɛ yen la commission des contrôles ani conférence des éléments ani sous commission fɛn bɛ ka baara kɛ forum min tɔgɔ la an ɲɛni tɔgɔ la an b'aw fo ala ka n'o sara an ka président tɔgɔ la assalamu alaikum warahmatullah. N balimaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnw n'o tɛ an ka jamana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw olu b'a dɔn k'a fɔ Mali soldasiw dilanla don min sabu kunun ko dɔnkibariw kɛnɛ kan donc ko ma ko Modibo Keyita ye ni kuma minnu fɔ kunun ko dɔnkibariw kɛnɛ kan yala a y'a sɔrɔ Mali soldasiw dilanla san jumɛn ko sabu an bɛ kalo min na n'o ye janvier kalo ye ko tile 20 ko Mali soldasiw ka fête bɛ kɛ n'o ye fête de l'armée ni maniyanen do k'a fɔ 20 janvier nata Asimu Goïta a n'a nɔfɛmɔgɔw soldasi tɔw u bɛna fɛn jira an na fɛn min tuma dɔ la an bɛna dɔ k'a fɔ ni kura donna Mali soldasiw la ne kɔni kɛra dɔ seere ye ka bɔ Mopti ka taa Bajangara ka bɔ Bajangara ka taa fo Surunya Songo la yɔrɔ min jenina ka mobili jeni ye an y'o ye o don dabali ni fɛrɛtigɛba a lajɛ dɛ n'an sera ka Songo maire sɔrɔ wala dugutigi Songo maire o an k'a lajɛ n'an sera k'a sɔrɔ a ka ɲɛfɔli k'an ye sabu an taara an ye fɛn min ye ni Mali soldasiw ma wuli kɛ hali n'u wulilen don n'u dalen don u ka wuli ka boli n'u sigilen don u ka wuli ka boli n'u bi taama na u ka boli n'u bolila u k'u sena teliya n'u sena teliya la u ka nimaya kɛ yani kalo damadama yani san kelen ni tiɲɛni jugu minnu bɛ kɛ Mali kɔnɔ a ka se ka jɔ bisimila an ka lajɛ n'an sera ka maire sɔrɔ. Ne ye maire conseiller de. Maire conseiller. Awɔ Songo. Awɔ.
Ifana songo kadi. Ifana songo kadi. Awo. Komi Musa Maratu ye tali doke kosai. Awo. Juma temene ne tuna be ɲɔgɔn fɛ. Wo nya imaji. Awo ne tun b'a fɛ ne ko. Mɔgɔ minnu ni u y'u jeni o. Oui. E tun b'a kɛnɛ k'a kɛlen kɔfɛ wa? A kɛla don min na yɛrɛ ne bɛ se k'a fɔ ne fɔlɔ yɛrɛ de sera yen. E fɔlɔ yɛrɛ de sera yen. Awɔ. Ne b'a fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la. I bɛ sɔn an k'i ka seereyaw kɛ radio la? Problème foyi t'a la. Oui. An ye camion jeninen ye. Awɔ. An ye kaburu sennen ye u ye mɔɔw su dɔ ye. Awɔ. Yala I bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye dɔɔni a kɛra cogo min I y'a faamu sabu an y'a mɛn k'a fɔ mɔgɔ fɔlɔ min sera kɛnɛ kan e tun b'o la. Wa mun b'o la. I yɛrɛ tɔgɔ ye di? Ne tɔgɔ Seydou Degoka. Seydou Degoka. Degoka. I t'a ɲɛfɔ an ye wa? A kɛla cogoya min na. Awɔ. Ayiwa bon n bɛ se ka dɔɔni fɔ. Awɔ. A kɛla cogo min na komi laadala. Awɔ. Juma ani ntɛnɛn an ka dɔgɔdenw bɛ taa dɔgɔ jɔ Banyara. Awɔ. O kɔni ye lundi ani juma. Awɔ. Yani juma don ka se jeudi don yɛrɛ. N bɛ se k'a fɔ a yɔrɔ kelen na attaque dɔ kɛla yen nɔ. Awɔ. O kɔni o ye goudron da yɛrɛ de. Awɔ. Parce que descente fɛngɛ misiw de tun b'a kun. Awɔ. Bon u y'olu attaqué. Awɔ. Bon ala nana kɛ olu kɔni mɔgɔ 3 de tun b'a kɔnɔ olu ye sapela. Awɔ. Olu ye sapeli parce que katikati tigi dɔ fana tun bɛ ka bɔ Moti ka taa Banyara. Awɔ. O fana u ye sira in na dɔrɔn ale fana ja tigɛra. Awɔ. Ale ye sira bila. Bon a taara kale kulu dɔ la yen u taara o sofɛrikɛ kɔni faga yen. Awɔ. Bon o kɛra jeudi. Vendredi don. Awɔ. A yɔrɔ kelen na. Nin nana kɛ. Awɔ. Parce que an ka mɔgɔw bɔra parce que don o don sɔgɔma u bɛ bɔ vers 8h45 à 9h quoi. Ka taa jɔgɔ jɔ. Awɔ. Nin don u bɔlen Sɔngɔ gare la yen nɔ. U ko k'u b'u kunsi Banyara. Awɔ. U sera goudron niveau la. Awɔ. U ɲɛ b'a la bamaciw caman yɛrɛkɛlen bɛ goudron kan. Awɔ. Bon sanfɛ parce que jeunes dɔw bɛ yen olu tun bɛ mobili sanfɛ quoi. Awɔ. Olu fɔlɔ de ye bamaci ninnu ye. Awɔ. Olu ye mobili gosi bamaci ninnu b'an ɲɛfɛ dɛ. Awɔ. O kɛlen waati min na sofɛrikɛ ye turu kɛ. Ale kɛtɔ ka turu jɛ jeune fɛn fɛn min tun bɛ sanfɛ olu y'u pan ka jigin. Awɔ. A ye turu cɛ. Awɔ. A yɛrɛ y'a ye goudron ni kaburu cɛ yɔrɔ a yɔrɔ kɔni man jan kosɛbɛ. A man jan. Voilà. Bon a sera ka turu cɛ mais a sera o yɔrɔ la a ɲɛ b'a la ja bamaci kun minnu bɛ kɔfɛ olu ka ca ni min bɛ ɲɛfɛ. Safa u y'u tila 2 de ye. Voilà u y'u tila 2 de ye quoi. Awɔ. O kɛlen u ye muguci daminɛ. Awɔ. Bon u ye muguci daminɛ mugu yɛrɛ c'est-à-dire kisɛ yɛrɛ nana se sofɛrikɛ ma. Awɔ. Mobili kɔnɔ kɔni ni kisɛ sera sofɛrikɛ ma kɔni mobili b'a yɛrɛ ma o. Awɔ tiɲɛ. Bon yan'a ka se yɛrɛ. Bon u ye yanni tasuma in ka don a la u ye mɔgɔ caman yɛrɛ de tirer ka to mobili kɔnɔ. Awɔ. Bon mɔgɔ caman tirelen mobili kɔnɔ mobili sɔrɔla ka bin. Awɔ. Mobili binna. Bon olu ye kɛ mobili kan parce que mobili sanfɛ mɔgɔ ninnu kɔni bɔra mais baganw kun bɛ yen quoi. Awɔ. Parce que a dɔw ye baganjulaw ye u kun bɛ taa feere. Awɔ. U dayɛrɛmaw ɲini. Awɔ. Ni lɔgɔni fɛn wɛrɛ kun t'a kɔnɔ ko baganw. Yiriw. Dakumuw ni tiga dɔɔni c'est-à-dire fɛn misɛnmaninw quoi. U bɛ taa minnu feere sugu la k'u dayɛlɛma. K'u dayɛlɛma ɲini. Awɔ. Olu dɔrɔn de kun b'a kɔnɔ. Bon o kɛlen mobili binna dɔrɔn. Minnu isapila muso minnu isapila quoi. Awɔ. An y'ale ɲininka a ko a kɛla de c'est-à-dire depuis mobili binna dɔrɔn. Awɔ. Olu kɔni ye yanni u ka taa don mobili la. Awɔ. Bagan fɛn fɛn min kun sirilen bɛ sanfɛ. Awɔ. U y'a bɛɛ foni. Awɔ. U kɛlen k'a bɛɛ foni bon a dɔw taara ni bagan ninnu ye. Awɔ. Bagan kelen kɔni sara yen nɔ. Awɔ. Bon o kɛlen u ye tasuma don a la. Awɔ. Bon tasuma parce que mɔgɔ minnu kun b'a kɔnɔ yɛrɛ yanni tasuma ka don yɛrɛ u ye kisɛ ye caman sɔrɔ ka ban yɛrɛ. Awɔ. U ka sɔrɔ ka tasuma don a la. Awɔ. Bon k'an to an ka dugu la parce que an ka dugu ni yen nɔ n b'a dɔn kilomètre 4 de don. Awɔ Sɔngo ni a yɔrɔ cɛ ja man ja kɛ dɔrɔn t'a la yɛrɛ o. Voilà kilomètre 4 de don. Awɔ.
bon an ye mankan mɛn k'an to an ka dugu la ko mugu mankan bɛ ka bɔ dɛ o kuma na jeune dɔw c'est-à-dire minnu bɛ s'u yɛrɛ la olu y'u ka moto ta an selen yen nɔ ja mɔgɔ tɛ se ka se yen nɔ an sulen yen nɔ dɔrɔn u ye kisɛ daminɛ tuguni muso dama sera ka bɔ quoi mais u bolo karila mais olu sera ka bɔ bon an ye olu de ta ka taa n'a ye sɔngɔ CSCOM na bon an taalen CSCOM na o yɔrɔ bɛɛ ne ye an ka maire principal wele an ka dugu la nin de bɛ yen dɛ n'u wele yɔrɔ min dɔrɔn a ko k'a kɛ cogo di ne ko sisan kɔni i b'a lajɛ bon tiɲɛni kɔni kɛla mais banabaatɔ minnu bɛ yen an ye a dɔw ta ka na n'a ye CSCOM na CSCOM tɛ se k'a ɲɛnabɔ i b'a lajɛ i bɛ ambulance wele CCRF la o yɔrɔ bɛ n y'a fɔ cogo min na ale fana y'a kɛ ten an ye yanni CCRF fɛn yanni mobili ka na yɛrɛ anw kɔrɔtɔla dɔɔni banabaatɔ dɔw bɛ yen u joginnen t'u dɔn kosɛbɛ wala an ye olu ta katakatanin na an ni mobili yɛrɛ bɛnna an taar'u bila CSCOM na o yɔrɔ bɛɛ olu fana y'a évacuer ka taa n'a ye Seware bon a ko kɔni n bɛ se ka min fɔ a la dɔɔni o ye o kɔfɛ an ka maire ba yɛrɛ nana n'a ka délégation sɔrɔsiw nana et puis protection civile fana nana bon sisan kɔni yanni olu ka na an tun ye tasuma fagali in daminɛ mɔgɔw kɔni b'a kɔnɔ a bɛ ka jeni mais se wɛrɛ t'anw ye c'est-à-dire ka taa bidon fa ka na n'a ye k'a bɔ an kan dɔrɔn k'a to la bon sapeur pompier tigiw fana nana n'u fana ye u ka jiw c'est-à-dire u y'an dɛmɛ dɔɔni bon u b'an dɛmɛ waati min na tiɲɛni kɔni kɛra ka ban ni olu kun ma na yɛrɛ o don a kun bɛ gɛlɛya an bolo parce que suni n'i y'a ye c'est-à-dire min tɛ a baara la yɛrɛ fiyewu i tɛ se ka gɛrɛ a la quoi bon olu kɔni de y'an dɛmɛ ka a suturali tɔw kɛ a ko kɛra tan mɔgɔ min su donna camion min jeninen filɛ mɔgɔ min su jonna kɛrɛfɛ o ye mɔgɔ joli ye ayiwa su kɔni an ye su jate mɔgɔ 31 mɔgɔ 31 awɔ a mɔgɔ 31 su min taara sɔngɔ yɛrɛ c'est-à-dire olu minnu tirila ka faga kɛnɛma an taara ni minnu ye sɔngɔ kaburu la o ye su 4 de ye sinon a tɔ ninnu bɛɛ donna yen nɔ an y'a mɛn k'a fɔ musow ni denmisɛnw de ka ca la olu de ka ca la dɛ musow ni denw de ka ca la bisimila mobili kɔnɔ yɛrɛ c'est-à-dire n y'a f'i ye cogo min na a kɔnɔna bɛɛ kɔni tun ye muso de ye cɛ fila tun bɛ ɲɛfɛ ani chauffeur-kɛ jeunes minnu tun bɛ sanfɛ depuis olu ka turu ye cɛ waati min na olu kan ka jigin dɔw sen joginna mais u sera ka kisi dɔɔni quoi voilà a kɛra ten de sisan a ka sɔngɔ dugu kɔnɔ yɔrɔ olu kɔni sudɔn kɛra ye ka dugawu dɔn k'u ye k'u janaja kɛ o yɔrɔ la ne yɛrɛ y'a yɔrɔ ye aw kɛlen bɛ ka ŋɔniw d'a sanfɛ exactement nka sisan aw ka sɔngɔ dugu kɔnɔ ye kasara ye du min sɔrɔ du joli don kasara ye du min sɔrɔ a ka ca dɛ a ka ca yɛrɛ n se k'a fɔ kun na tantɔ a ka ca awɔ nka mɔgɔ min kasarala mɔgɔ 30 ani mɔgɔ 31 awɔ e m'a fɔ k'i ye sɔngɔ mɛrɛ ye ne ye sɔngɔ ka de n ye c'est-à-dire an ka commune ye Dugombo ye ne ye maire ka dangan ye quoi awɔ an ka an balima dɔw u ye malo bɔrɔ 50 kilo bɔrɔ 30 komi ne tun y'a mɛn ko 33 nka e m'a fɔ 32 don awɔ fɛngɛ mɔgɔ minnu sara kɛ awɔ mɔgɔ minnu sara mɔgɔ 30 ani mɔgɔ 1 ani kelen minnu joginna dun minnu joginna olu bɛ taa mɔgɔ 18 awɔ n y'a faamu fɛn dɔw dira an ma o ye 50 kilo bɔrɔ 30 ye ani macaroni bɔrɔ 100 ani finasiri dɔw an b'a fɛ k'u doni ka taa
man kɔni bɛ min ɲini aw fɛ ni anw kɛra tafɛn ye n'an sera ka taa a ye du minnu fɔ n'olu ka mɔgɔw ka sara la o mɔgɔ kelen 50 kilo bɔrɔ kelen bɛ d'o ma makɔrɔni bɔrɔw fana bɛ yen an kɔni aw ka mɔgɔ minnu bɛ yan an bɛ k'a lajɛ an n'u bɛ se ka jɛ ka baara in kɛ cogo min ala k'a nɔgɔya Ami ya Rabbi Allah. Wala ka yafa kuma. Amin. Daro suma. Ami ya Rabbi Allah. Mun goni ni aslama gondo shedi sudo da hirme ni na marfa ke kala te fo muso ni démission. Inshallah kala ni kasara ke nunu na mamin be ni ke usara de be ala bolo. Inshallah. La ko bo fina. Amin. O ere mi mere malama nyme be fe. Ayo kuma laba min be me fe ko ni halbi kuma kan kelen de do. Yawo. Umma gobe minna dron we lakanandi alhamdulillah lakanan dron de bagalama sino awa wi lakana bi awa bare me oga ala de bulu wallahi o che bare me ala bulu parce que na hakilla awa yani min ngase awa an banga tenen ke an yere balu o che idemen akadiye me ni lakana kon be kamo ke ne tara bajagara e chogo mi ka fuko mali jaba kuru baby boy de ko balo boy jaba jalaw ni fen chama ani duni chama sanyo ni fen nunu be bo bajagara de awo kaye ka fo ni kulunu chama chela mo bi se ka seneke ka balo ke ni match ke mo chesli o se ka kebe hala ko muso yere o de fo ko lu mo be femina o ye ka jamana ka suma mabana o yere ka to ka kolbe ke mo ko tisa mo balu wallahi inshallah aba ko mi era ay tukuna sadri ni gudron yere borala awo ka fo kibe gudron de tige ka fo ibe da infanfa awo hala assignment ala kaniki alors que an dunga ressources nun bebe inde ambe seneke ambe jaba dum be ke anga gara baraju wa bebe no awo sadri wode kelinga tiga ona mo sira tai Allah hal ni iga bagan pour la ta dron uba mina o konti tay bi awo adama din kerebete ma isa dunga gelama ko ni o la kanandi ni ala sunama ala diro la ban ko ni ala barkala am tiga on yere balu ni ala sunama walla ni o di ki to ready ne dogo sedu degoga Seydou Deguga ni ce komi bonanga nga gelani ma afamuna wala kramoke non kan ku yi famia de no te kan te mo facin yo inshallah kan be ke kan glangunde mo ka se ka nyogo famu ka nyogo kuma nyogo ya anafa dronde yo inshallah ni ce ni barayi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ala wanto ni traware aba yawa